Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen no Yandi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sintelima ninnu kɔnɔna la. Cakɛda min ɲɛsilen do ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'o o ye Office Central du Stupéfiant ale Bamakɔ ba ɲuman bolo yan fan bolo fara olu ye tigɛ kɛ sisimafɛn caman na sibiri don n'o o ye protoxyde d'azote bouteille 342 shisha arôme 1284 shisha kunkolo 500 ka taa fara shisha bara 50 kan shisha charbon paquet 500 ale ni strong nicopad boîte 170 ni wale in senfɛ ni maa ninnu sera ka tigɛ kɛ fɛnɛ siganama sabala minnu si b'a daminɛ san 24 ani san 29 na n'u sigiyɔrɔ bɛnnen don Falajɛ Ɲamakɔrɔ ale ni Yirimajɔ ma. Sibiridon su ka dugujɛ karidonna janvier kalo tile 11 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 2 wagati jatigɛwalekɛbakulu caman minnu tun ni maramafɛn caman bɛ u bolo u bɛ moto 100 ɲɔgɔn bɔyanko sanfɛ olu de ye binkaniwale kɛ ka ɲɛsin an ka usine dɔw ma n'o olu bɛ Bafulabe Kayi mara kɔnɔna la o usine ninnu na usine Stone bin kɛra ale kan ale ma ɲɛmaa yɛrɛ Ibrahim Jawara a ye o kunnafoni bila a ka bɔlɔlɔsira Facebook sanfɛ o kɔfɛ se kɛra Diamond Cement fana ma ni ale bɛ Gango Teri ale ni Carrière Echo du Mali ka bɔ Karaga binkɛra ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni binkani senfɛ minɛn ninnu caman tiɲɛna wa minɛn caman fana jenina. An bɛ to Kayi mara kɔnɔna la hali bi Kayi marabolo kɔnɔna la sanubɔyɔrɔ dɔ dafirila n'o o kɛra sababu ye ka maa 6 ko olu bɔnɛ u ni na n'o olu bɛɛ lajɛlen ye musolakaw ye kasara in kɛra Jumadon Keɲeti Jalafara ale commune kɔnɔna la Sajola Cercle Kayi marabolo kɔnɔna la kasara in kɛra nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 waati ma. Kurun dɔ dafirila ni a kɔnɔmɔgɔw ye fleuve Niger sanfɛ a kɛra Dire Tombouctou mara kɔnɔna la a senfɛ maa 4 olu de fatura maa caman olu joginna maa 30 ɲɔgɔn bɔɲanko olu de tununa olu ma ye fɔlɔ a kɛra Jumadon kurun in kun bɛ ka taga ni nin maa kofɔlɔ ninnu ye tɔn ka ale dɔgɔjɔyɔrɔ de la o senfɛ kasara in kɛra ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an bɛ waati min i ko sisan walasa maa minnu filɛ ni olu ma ye ɲɛ ka se ka da olu kan. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ni wagati na Yandi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.